gara srangara akeru nyana ka fo nyebna biri udala odon kera kana ka sa oje ma do probora fu dot la pula limanete ma uye kuma du fo uye fendu ku ke odon kera don kera kelera ko dum bela jeli bembembenke kanyi shara kana ka sahaba umma jama kuluni ndo odo na mamu de mu'minu nunu be ala kran no fe ko tiɲɛ u b'a nɔfɛ ko tiɲɛ o tigilamɔgɔw jɔyɔrɔ kɛra min ye ala y'o digi kuranna in kɔnɔ k'o sɛbɛn ni sanu dabaji ye في قرآن يتلى إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أكد بقرآن يقول كاسبة أكد دومي من دوين بلجل موما من النبي كاسبة نزروي كاكلام أكلام كده دومي أنغا دوني كراكونغو قدما دوا أي دوم بسكر أن يرو صر جليو بكي أبكي أن كونو كافوكو كوين بنا بريان لالا سسان ọkùnrin náà kó kẹrẹ an bẹ mun kẹ an bẹ dẹbẹ ɲini min an b'a ɲɛsin dɔnni ma an bɛ kule ka dɔnni ɲini man an ka kan an hakili ka kan ka jigin ka taa min an hakili ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn maaw bɛ kule min na o de don wa a ye taa irisiw nɔfɛ a ye taa ameriki nɔfɛ a ye taa faransi nɔfɛ a ye taa kariw nɔfɛ a ye taa ninnu nɔfɛ i bɔra kafiri dɔ bolo ka taa don bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo a ɲɛna wa alkufru milla wahida kafiri ye kafiri de kira jugu ye kira jugu de diina in kɔniyaba y'a kɔniyaba de wal kullu wahid a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛɛ ŋaniya ye kelen ye ما تولا من بألك لك الدين ينفع عليه الصلاة والسلام أكمنا قال يا رمو كغانغا كيه على يودي فانينا دومي نا قال يا رألك رناك صحابة ودلع نبه من كرا أكا أكو ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله إيمانا بالله وتسليما لقضائه جل وعلا إيمانا بالله وتسليما لقضائه ولما رأى المؤمنون الأحزاب وصفهم بالإيمان ولما رأى المؤمنون أقول من مؤمنون أيهم موجودين فمن ويلي من يدري برسا مؤمنون ومؤمنون بألكر النفع عليه الصلاة والسلام من يكلوه من يبن من بنك بنا ألكر ناكا جماعة كو جوشي كو بدو غلنغا سمع يكون من بفوق وكدب لا يرفو ودي أحزاب أكلوب بلد الانفر لنوانغا وتكانجلين فوق وكان نيو تكلي نوبنا كوكلينا محمد ناكا جماعة عليه الصلاة والسلام كوكو كوبا ما من مؤمنون يويه كنكا ونغن يا مين وبنغن ويه ويموفو هذا ما وعدنا الله ورسوله ولا يله من دعوني أكثر يله من دعوني ويردين يتغي ولا يتنفو أكثر يتنفو بمبه كما قلن جاولي كما كان يشي سلامان ما أدو مؤمنون ما أدو وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه ومن جرى وما فوي فروك أدو فوك الدفر وكلمن يك وكلمن يجدي كوير كل علي كسر على كلا يوما أتجر الدهور دفع وصنو دم أدو وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه
n'a ye min latigɛ u jɛnnen bɛ n'o ye muminu ka kan ka kɛ ten wa ala bɛ muminu kɔrɔbɔ waati bɛɛ kunun ko mumini bi mumini sini mumini ni muminiya ye tiɲɛ ye ala b'an kɔrɔbɔ dɛ ala b'an kɔrɔbɔ ko minnu bɛ diɲɛ in kɔnɔ bi a ka kan ka mumini dɔ de ka fara i ka muminiya kan a ka kan k'a to i ka limaniya a ka sinsin a ka barika a tigɛra dago da diɲɛ bɛɛ ka ban na maaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa nahnu ma'a Allah ni min dara ta anw ni ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ anw tun t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ yan yɛrɛ ayi أنا أقوله بالملء فيه ما ببالا شنو على بلو نقولا أنت كمارا نكون جبناء منا كافروا بهم بخبا ناو منا ناي فنبو ناني مو إسلام يافو نو نيبه جنكرا ناي كاكا كما كفرني نولا o n'o kɔni sabatira aw fɛ anw bɛ taa ka aw to a ye taa ala yɛrɛ kana to k'aw ka na aw taara o bɛ taa ni ala ka dɛmɛ ye wa aw ni marifa bɛ minnu bolo n'olu bɛ yaala n'olu ko k'u bɛ ko wɛrɛ la aw bɛɛ ala ka jɔ n'u ye a tɛ se foyi la olu tɛ se aw tɛ se min bɛ se o de ye ala ye minnu bɛ yaala ni marifa b'u bolo u tɛ se n'u ye fɛn wɛrɛ ɲini k'u b'o maaw diyagoya la min tɛ ala ta ye ala bɛ ban a tɛ ɲɛ u bolo wa minnu ko ko silamɛya kuma kana fɔ silamɛya kuma in bɛ fɔ dugukolo in kan wa a bɛ fɔ nin jamana in kɔnɔ sha'u am abaw a jaru ye wa a ma jaw ye wa ala ka diinɛ in bɛ fɔ nin jamana in na yan طيب أنا جمانا نيجي موجود بي كم بي كونتون شيء إسلامي مغامرة ده ناتي يانوا مرفتي ده واجبية يانوا أما أنا جمانا كنا كوني أنا فرني أنا كما ni maa minnu bɛ yen n'olu hakiliw ma ko faamu an n'u bɛ se ka kuma fitina bɛ se ka ban jamana kɔnɔ cogo min ko ni maa min da wakara k'o kuma fɔ o kuma olu bɛ taa e yɛrɛ n'u bɛ min kɛ o k'o k'i la e le n'aw bɛ min kɛ a k'o kɛ adamaden ni balo bɛ yen don min saya tɛ yen wa ni saya nana don min balo tɛ yen saya ni balotigi ye ala de ye ala de ta tawaghi maa minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ bila ala pilasi la ka tasuma fara ɲɔgɔn kan k'a mara a bɔnbɔn u bɛ yaala n'a ye diɲɛ kɔnɔ ni min m'u sago fɔ u b'i fa n'a ye k'olu ye adamadenya tanga n'a ye olu ye adamaden kɔlɔsibaa ye o ye tiɲɛ wa laysa haq tiɲɛ tɛ o a bɛ se mɔgɔw la ka maaw papa ni min ka d'aw ye a k'o kɛ mɔgɔw la ani aw bɛ tiɲɛ kan o ye kelen ye a kelen bɛ ka tasumaw de mara aw bolo diɲɛ kɔnɔ wa a tɛ mara maa wɛrɛ bolo ni aw tɛ ka diɲɛ papa n'a ye jango aw bɛ min fɛ o ka kɛ maaw ka sɔn ni aw ta ye kiiri ye aw ta ye ɲɛnamaya ye aw ta ye ni min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ma bɛn aw ma o man kan ka kɛ tɔ ye aw de ta ye diɲɛ ye aw de ta ye mɔgɔw ye jamana ye anw ka jamana de ye aw ka jamana de هذا البلد بلدنا نحن عليه نحيا وعليه نموت إن شاء الله بإذن الله أو ببلويا ni ala sɔnna n'an t'a san fɛ don min an b'a ɲini ala fɛ n'an bɛ kɛ dugu ma yɔrɔ min o ka kɛ yan ye lakin la narka wala nasjudu illa lillah anw tɛ kunbɛrɛ kuru minɛ fɛn fɛrɛ ye danfɛn wɛrɛ ni ala tɛ danfɛn an k'an kunbɛrɛ kuru minɛ e ye wala ka sujudu kɛ wala e fana fɛn o fɛn fɔ hali n'o tɛ bɛn ala ma o ka bɛn anw ma anw b'o kɛ mun na ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى التي لا انفصام لها ni sɔnna ala ye sɔn ala ye ni ala tiɲɛtigiya ala tiɲɛtigiya kumaw bɛ kuma na
kow bɛ ko la mɔgɔ ka sɔn o ma ka tila ka i bolo kɔrɔta k'i bɛ seereya k'a fɔ ko tigi tɛ yen ni ala tɛ i y'i yɛrɛ sɔsɔ e dalen b'a la k'a fɔ saya bɛ ala de bolo balo bɛ ala de bolo ale de ta ye sankolo ye ale de ta ye dugumakolo ye danfɛn wɛrɛ i ɲɔgɔn sen fila bɛ maa min na o kana jɔ ko o ala in kuma kana bɔ i da i ka sɔn o ma a dɔmi ni e sɔnn'o ma e ye jumɛn ye على كم بلد كان لك عم بأسعار أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب استغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له با أبانا بو أبانا بو oh cɛw tɛ kelen ye ni cɛw tun kɛra kelen ye mun ne bɛ dɔw ba faga dayɔrɔw tɛ kelen ye kɛwalew tɛ kelen ye sɔnniw tɛ kelen ye sayaw yɛrɛ tɛ kelen ye dɔw bɛ sa sajo n'a bɛ sa a bɛ yɛlɛ dɔw bɛ yen n'a bɛ sa a bɛ fɛn caman kɛ par jour dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ sa u bɛ se ka lisikara u bɛ se ka tile saba k'a la u ni ma minɛ hali lahara fana an sigiyɔrɔw tɛ kelen ye an bɛ don arijana kɔnɔ an ni pereze lasana ni madina ninnu ni sajo maa bɛ kojugu ɲɛsin yɛrɛ ma ne bɛ don arijana kɔnɔ n k'a fɔ n bɛ don jahanaba kɔnɔ ne t'o fɔ ne bɛ don arijana kɔnɔ kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la n'a yɛrɛ da ka gun ka joona. Qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Pasaba ka jondo. Ani minu ye kɛlɛ kɛ dɔw donna gouvernement na Diko donna a muso donna wa a den donna wa ka fanga bi k'i kɔ don a la ka taa misiri kɔnɔ mais fɛn fɛn bɛ fɔla Macron fɛ a tɛ jihadistes ma dɛ ko silamɛw u b'a fɛ ka Mali kɛ Islame a tɛ mɔgɔ ma dɛ a bɛ Diko de ma awɔ a bɛ Diko de ma i m'a o don na cɛ y'a sama k'a fara tulo kɔrɔ wa Farzu y'a fara ko fa y'i kɔ dɔrɔn k'a ka na a hakili nalen a y'a ka bɛsi ta k'a don a kan na ka sɔrɔ k'a ka tagama kɛ cɛ y'a bolo sama ko wow a y'i pan ka bɔ a bɛ ten de mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma fara jamana in na i bɛ to a la kuranɛ b'a bolo kitabu b'a bolo a bɛ mɔgɔw lasali a fa yɛrɛ tun ye alimami ye a fa kɔrɔkɛ tun ye alimami ye ale yɛrɛ kɛra alimami ye a ye jamana dafiri k'i kɔ don a ma da don jamana ko la mais o ko de k'a k'a da bɔ a la a t'a da bɔ a la a ye kumani min fɔ kuma ɲɛnama don dɛ u ye fila dɔrɔn de ta ko Diko ko ka an bɔ kafiri bolo ka taa don an kafiri bolo kafiriw de don a bɛ silamɛ diinɛ kɔnɔ maa ma taa ten miiri a la e ye kafiri de kafiriw de don Macron ye kafiri de ni mairie jamana la kafiri de o dagalen bɛ anw silamɛ k'an k'o fɔ a ma tiɲɛ dɛ fɔ i b'i bɔ ɲɛgɛnɛkɛla bolo ka taa bɔgɛla bolo n'a ma ɲɛ dun irisiw bɛ na an dɛmɛ ko an cɛ ka ɲi fɛn fɛn bɛ na Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ na intérêt de kama a sera sa maliyɛnw yɛrɛ ka bɔ yen a sera sa minnu nana u ka taa ka bɔ an da la an yɛrɛ k'an jɔ ne b'a fɛ k'i ɲininka o ne filani tɔɲɔgɔn n yɛrɛ fasalen bɛ komi tɛbɛn n b'a fɛ k'i ɲininka o Rwanda Paul Kagame n yɛrɛ filani tɔɲɔgɔn a bɛ na tuma min 94 o y'a sɔrɔ dugu cilen don siya fila bɛ kɛlɛ la u bɛ kan ka ɲɔgɔn faga Tutsi ni Hutu ale bɛɛ bɔ yen a ye Faransi kɛ a yɛrɛ y'a jɔ bi u bɛ kan ka wele ko pays émergent maa taara ale dɛmɛ yan ayi n'i ko maaw k'i dɛmɛ n'i ma maaw ye i bɛ wuli k'i jɔ an bɛ Asimi fo yan awɔ ne b'a fo ne mago t'a ka Barama Du la a ka Barama Du ka sɔgɔ ne mago tɛ Asimi ka foyi la mais ɲɛ b'a la jamana jɔ hami b'a a nana a ye ko dɔ kɛ an famara k'o ye bari hali n'i tɛ wulu min fɛ i b'a fɔ nin wulu in cɛ ka jugu mais a nin jɛlen don miliyɔn 150 a ko k'a jɛra 100 kɔ k'a b'a dɔn ji bondo ani lotanso mais a k'i kɔlɔsi naami ninnu na Sanogo n'a ka bere fɛn bɛɛ kɛra association 1000 kɛrɛya la a ye san 7 kɛ kaso la a k'i kɔlɔsi naami ni nabɛlɛ ninnu na sisan an y'a mɛn fana k'a muso k'u bɛ club dɔ sigi o tuma ne b'a fɛ k'aw ɲininka Lala Jalo nana sisan dɛ a y'aw kɔlɔsi o la a fɔra yan de ko ATT tuma ni den maa min nana ka kɛ Mali ye k'i kɔ don Lɔbɔ cɛɲuman n'a président muso ɲɔgɔn na Mali kɔnɔ ɲumanya la badi de ko mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ ka jeli ye maa maa ye fantanw ɲɛji cɛ ne bɛ k'i ka jeli ye Sadio ni bɛɛ tun kɛra kelen mun ne bɛ dɔw ba faga e ka kɛ Ala ye k'i cɛ sutura k'i cɛ barabata k'i cɛ i da i cɛ a ka yɛlɛ i kan komi a kira y'a fɔ cogo min e ka den sɔrɔ k'o ka kɛ fugari ye a bɛɛ tɛ k'a ye mais dɔ bɛ ɲɛ Bama den bɛɛ tɛ k'a den ye o dɔw bɛ kɛ kaana ye dɔw bɛ kɛ fɛn wɛrɛ mais dɔw bɛ yen o bɛ wele ko bamadennin filɛ ko u ye nin de ye n'i y'a mɛn i bɛ so jɔ soupasement mais ni soupasement tɛ n'i ye so jɔ a bɛ bin mais ni soupasement ɲɔgɔn so bɛ san 1000 ka tɛ bin par jour an k'an k'an baw fo an k'an k'an baw fo minnu ba ma fɛn kɛ olu de bɛ dimi o denw de bɛ se denw na o b'a fɔ ko jinɛ bɔra maa ye jinɛ tɛ bɔ maa ye ni jinɛ bɔra i bɛ bo k'i ka koroki la ou bien i kunkolo bɛ wuli kana siga don o la bobo bɛ sigo nka a tɛ se k'a lakali
Asimi ni ka mɔgɔ a ye taa n'a ye an bɛ Mali kura de ɲini na Sokɛli i tɛ dulokiba don na ni banfula k'a jɛngɛ wa an bɛ yan o an ye naare 50 la di IBK ma n'i m'a kɛ an bɛ forontobanin ta k'a 100 la d'i ma n'i ɲinɛna an kɔ yan an bɛ yan o an baw sɛgɛnnen don bi sogo tɛ san malo tɛ se ka san forontobanin tɛ se ka san kɔngɔ tɛ se ka san foyi tɛ se ka san sugu la sogo kilo 600 yɔrɔ dɔ la 550 ni 50 k'a bɛ cogo di kɔrɔkɔ sogo kilo ye 300 ni 50 ye misi dun bɛ bɔ yen ka taa yen i b'a fɔ maliyɛn dara ɲɛni de kama i b'a fɔ jamana in danganen de don jamana in dangalen tɛ dɛ faama kolo minnu nana ka jamana in mara olu de y'an se nin yɔrɔ la Madame Keita u bɛ kuma dɔw fɔ ko sama senganba sama bologanba sama ye sen 4 ye e fa ye sen 2 ye sama ye sen 4 ye e fa ye sen 2 e bɛ kɛ sama ye cogo di o tɛ yɛrɛ nɛgɛ ya u bɛ kuma dɔw fɔ k'i ka fisa i fa den bɛɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko nkalon don mais a ka di i tulo la jamana in wallahi danga de bɛ jamana in kɔ fantan tɛ nilakili yɔrɔ o yɔrɔ o jamana halakilen don fantan t'a fɔ don o don alhamdulillah n ye n ta to ala ma n ye n ta to ala ma n ye n ta to ala ma wallahi taalahi o jamana tɛ taa ɲɛ o jamana tɛ taa ɲɛ o de ka ca jamana in kɔnɔ b'i ka bin ta k'a tigɛ i bɛ taa soni dɔ jɔ Ghana i b'i ka bin dɔ tigɛ i bɛ taa jɔ fo Bamakɔ kɔfɛ i ni muso ka balo i ni denw ka balo ji tɛ yen courant tɛ yen lampa pétrole aw bɛ diya la yan aw bɛ kan ka salen barakɔrɔla don aw bɛ peku dun aw bɛɛ hadamaden kelen mais sɔrɔw de tɛ kelen ye n'i y'a ye Thomas Sankara tɔgɔ bɛ kan ka fɔ ko wɛrɛ tɛ o u y'a faga le 15 octobre 1987 kisɛ donna Sankara la à 16h40 Conseil de l'Atlantique a nana a ye san 4 dɔrɔn de kɛ Burkina mais maaw dɛsɛra ka ɲinɛ a kɔ mun na kɛwale ni jugu n'aw ma hinɛ jamana in na an bɛɛ bɛ to a la an bɛɛ bɛ to a la taayɔrɔ t'anw na o an bɛ ji min min boji de don robinet ji galaji ni bojiw de b'a la mais an b'a min ala de b'an kisi maa ka ko tɛ maa bolo a bɛ ala de bolo Asimi a ye taa n'a ye Adama Jara i bɛ tila ka pe kɛ n'a bɛɛ awɔ a ye fasa min da Asimi la an ko i ka taa n'a ye hali sini n'a tiɲɛna an bɛ tila ka na an bɛ dɔw fɔ maa ka juru t'an na maa ka wari t'an bolo an ma taa maa ka so denkɛnin n'i ser'i bolo la ka s'i dabara la danni de pari hali n'i ma kɛ milliardaire i bɛ sa n'i tɔgɔ ye i ser'i da la kɔngɔ b'i la n ɲafara i bɛ se k'a minɛ sɛgɛn b'i la a y'a di maa wɛrɛ ma wallahi tallahi i tɛ kɛ hali n'i ma kɛ waritigi i bɛ sa n'i tɔgɔ ye jamana in an sera yɔrɔ min sisan wala dalen na ni bama y'a dayɛlɛ maliyɛn bɛ don a kɔnɔ kɔnɔgan koli dayɔrɔ t'an bolo courant bɛ kan ka tigɛ an na gouvernement courant yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn u nana ni menuisier de l'énergie ye ale yɛrɛ ko k'an ka dugawu kɛ k'ale dɛsɛra u bɛ na n'a ye mun na Seydou mun na a bɛ na Adam Ba denmuso bɔra a la mun na kabini a nana culture commencera k'i jɔ mais u y'a bɔ a la an tɛ fɛn fɔ gouvernement in ma parce que gouvernement kura don an b'u observer 1 mois 2 mois 3 mois n'o dafara an ma fɛn ye a tɛ diya dɛ an b'an da sago parce que n'i kumana sisan u nana sisan dɛ baasi t'a la a y'aw bisimila ala ye jigiya min da i ka Asimi taa n'a ye parce que ni aw ka ko tun b'an bon ne ma mais aw ye ko dɔ kɛ o diyara n ye i ye dɔ bɔ wari la Sokɛli fana ka dɔ bɔ 75 in na gouvernement bɛɛ imamiya de don wa ni maa ko a bɛ don gouvernement na nin ye imam ye imam Jara ma don wa k'a bɛ misiri la sayi a ma don gouvernement na a ma don n'a ka kan parce que a ye kɛlɛ kɛ donc imam ko tɛ o maaw mako bɛ ɲɛdan kura de la jamana in na
minnu bɛ kan ka ko coup d'état cayara hali ni dɔ wɛrɛ nana n'a ma k'an bɛ coup d'état wɛrɛ k'a la a bɛ taa ka bɔ yen f'an ka ɲuman sɔrɔ maliyɛn ɲɛ yɛlɛla an tun ɲɛji yɛlɛla gilasi ji la sisan a ɲɛ yɛlɛla asidi ji de la an ɲɛ tɛ se ka tugun dɛ ni maa maa nana hali président kura n'a ma ɲɛ e bɛ taa ka bɔ yen maa si tɛ bo kɛ jamana in kunna tugun ça c'est fini jamana fɛn bɛɛ ka gɛlɛn bi a bɛɛ tulu tɛ se ka san sogo tɛ se ka san nafɛnw tɛ se ka san caman yɛlɛmala cɛ korilen de la an b'an balima sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn ala ka barika don mali sɔrɔdasiw la ala k'u to jigiya in ye ne bɛ kankari min da Asimi kana fɛn ye 10,000 fara sɔrɔdasiw sara kan minnu bɛ taa nord la général Beretigi n'o y'a Sanogo ye n y'a mɛn yɛrɛ k'i yɛrɛ ye 50,000 fara kan mɛ o ka dɔgɔ a y'a kɛ 40,000 ye a y'a kɛ 40,000 an bɛ Dawuda Jara fo a n'a ka cɛdenw Rarus o bɛ kan ka lajɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn 10,000 ka dɔgɔ k'u ka kɛ 40,000 députéw tɛ kan ka 1,100,000 ta a fɔra u kana k'u ma député yɛrɛ CNT mɔgɔw e ko cogo di n'o ka cɛ k'a di sɔrɔdasiw fana ma parce que olu de bɛ sa pour anw ka balo e delila k'a mɛn ko mɔgɔ donna kaso la a bɔra i delila k'a mɛn ko mɔgɔ taala lahara k'a seginna mɛ n'olu ye kɔ min to an kan k'o kɔ dilan de chef militaire dɔw fana bɛ yen minnu bɛ dugumala la u bɛ kan k'u ka wari dun dɔrɔn k'a tigɛ dɔrɔn ni wari dir'u ma a tɛ dɔw sara yɛrɛ olu ka wari bɛ kan ka minɛ jamana in bɛ se ka bɔ nin halaki in kɔnɔ cogo di bolo surunden ni bolo janden ne anw ye bolo surundenw ye fɛn fɛn mana na a man ɲi polisi ye recalé mɔgɔw ta lajɛ ba joli aw bɛ polisiw ta yan'aw k'u ta ninnu y'a bɛɛ kɛ kaban aw t'u ta k'u don wa polisi recalé minnu fantanden minnu bɛ yen ni k'a sɔrɔ u bɛ yen ministère de sécurité changera min tun bɛ ATT kɔ EDCAN la o de bilala yen n b'a fɔ a ye n'a tulo bɛ n na a y'a fɔ a ye ko polisi recalé fɛn fɛn n'u y'a recalé k'u k'a bɛɛ ta Mali mako bɛ polisiw la a bɛ faamu ko maréchal général Bugula ko ten polisi recalé minnu bɛ yen denmisɛnnin ninnu n'u y'u jigi k'an ye k'u k'u bɛɛ ta Asimi bɛ na don min u y'u bila bilenman na ne yɛrɛ tun bɛ kule la o kɛrɛfɛla la i fa b'i ladon kalan na de k'a fɔ président don dɔ la k'i bɛ na bɔ nɔgɔ la mais i fa b'i ladon kalan na i bɛ tila kalan na e bɛ concours ɲini e bɛ bɔ a la u bɛ taa bolojanden ta k'a don ka bolo suruninw bɔ a la ko parce que se b'u ye Mali mako bɛ hali polisi 100,000 la bi bon minnu bɔra yan'aw ka mɔgɔ wɛrɛ ta a y'u bɛɛ ladon a y'u bɛɛ ladon n'an b'u bɛɛ ladon n bɛ t'u ka dossier minɛ an bɛ taa Diko fɛ yen an bɛ taa Asimi wele Kuluba k'a lasigi k'a fɔ a ye polisi ninnu recalé ni k'a sɔrɔ a kɛra tiɲɛ kan dɛ fantandenw don dɛsɛbagatɔdenw don a y'u ta k'u ladon ɲɛni tɛ maa ye ɲɛni bɛ maa ye lahara de maa si mana dunnalasigi la k'i lafiyalen don waritigi n'a kunko fantan yɛrɛ n'a kunko maa si mana dunna kɔnɔ k'i lafiyalen don o tɛ yen a ye miliyardɛriw ɲininka kunko min b'u da la bi a tɛ fantanw da la mɛ maaw bɛ kumanin dɔw fɔ ne ma sɔn o ma ko mɔgɔ jugu ye bana ye tiɲɛ don mɛ fantanya ka jugu n'a bɛɛ ye parce que président n'i ma ŋɛnɛ kɔni i bɛ fura ɲini k'i yɛrɛ furakɛ hali n'i tɛ bɔ a la mɛ n'a t'i yɛrɛ dun fura san wari yɛrɛ t'i bolo dun e b'i ta to ala ma ni wagati sera o tɛ Thomas Sankara kɔrɔmuso a ka minisiri dogo ka na ni wotoronin dɔ ye motolama a nalen a y'a ye a ko a y'a di dɔw ma a tɛ d'a ma n'i y'a ye a commandé parce que ne ye président a tɛ d'a ma Sankara y'o kɛ hali sini Modibo fa Dabaden hali sini a fa ka so ye bɔgɔso de u ye siman de k'a ka bɔgɔ don ale ma sangaso jɔ a fa ka du kɔnɔ a bɛ ko Buwani y'a ɲininka a taara juru ta k'a fa ka du ye yala yanni i kana président la mun na i m'a jɔ ninnu bɛ don hakilima kunkolo la cogo di maa maa ye ala nɛgɛ i bɛ bɔ ni fiɲɛtigi ye
Docteur Amadou Maïga Sente Mbifu. Il a dit maintenant qu'on va s'abonner de Dongolo Tangi Fangala. Mama be Fangala neto ka wardu nya haram. Komi Islamé ou ya haram ndu. Na be fima fama ne ka war haram. Ate donné ko wara yo haram. Dami de Paris dami belebeleba El Hadji Touramaga. O ba ne nan de kama. Ani digo ta be kuna. Ni maneni zonyala maneni goye faso wardo fo kanu neri konson me nya pedi alama tigi be sangolo la be digugolo la ala ka critique ne ga muso ko roba e wali judi na e do wuti ya be ni wallahi be tay Vous là, le premier jamais égalé. Marina tira nin bɛɛ kun yɛrɛ ka na décourager k'u tɛ se ko bɛɛ dara kira kan a tilala ka dunan mara ala ye dunan ka sababu la bon ne ye jɔnni ye n ba yɛrɛ ye jɔnni ye k'a tɛ n tɔɔrɔ mais minnu fɔra o de digira n na parce que a jibo t'olu ye mais an ka ko bɛɛ di ala ma procureur Touré taa n'a ye Dirisa Touré commune 4 taa n'a ye baneni bɛɛ bɛ dabila sisan Bamakɔ a n bɛ nin neni hali n'i ye neni kɛ san 100 n'i ye bandi ta ka taa di Touré ma Dirisa procureur commune 4 a b'i don wo la a bɛ dabila o n'a ma dabila k'a y'a kɛ ala kama a bɛ dabila ko fanga bɛ yen Dirisa n b'i fo ne t'i yelen dɔn mais i bɛ kan ka yɔrɔ assaini ka réseau i m'a ye neni dabila la réseau kan u bɛ se k'i dɔgɔya ka baneni o dabila la o a tɛ dabila gansan na o déjà n b'i fo mon ami Rasse Balayira i ka foli bɛ yan Matisi Sila i ka foli bɛ yan Sakɔmuso i ka foli bɛ yan terimuso ba président club Dani Sori Kasoga ka foli bɛ da ne kan ko n ka da o ta kan Parisu sɔbɛ kale kɛkɛ yan Tamba nafa debe o ci ajali ba an bɛ fɛn fɔ Asimi ma i ɲɛsin jamana ma jamana bɛ janfa kɔlɔn kɔnɔ Malik Docteur Amadou Maïga Sente kɔnɔ a y'a fɔ k'u ka n'u dulo di o kɔ la blindé don Aroro na ma yino repen chef ya taara fo Badalabugu ale tɛ mɔgɔ wele o ala de y'a d'a ma ala ye min di maa ma bɛ se k'o minɛ yan foyi ma kɛ n ma neni ko ye banki ci perele la ma kabini ala kan da faama ka wari tɛ ne kɔnɔ kabini ala ka ne da fo bi n bɛ san 64 n b'o magɛnna faama ka wari tɛ ne kɔnɔ ne ma deli ka taa juru ta banki la n ma deli ka marché ɲini ma deli ka parti politique ka taa ka so ka taa n sigi a tɛ yen mais a bɛ ku in fɛ min dara kira yɛrɛ kan ne delila ka nin f'i ye maa o maa bɛ baga ne ma ka n'a ɲininka zon don ou bien jamana cila don walahi taala bɛɛ tɛ se ka kɛ maa fɛ ni ala kɛr'i fɛ o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye kadu am ini puntere be nyona debe siva daudeni kadu ndemuso Madina ni fantanya tun bɛ da maa kan Macky Sall tun tɛ kɛ président ye ni fantanya k'a bɔr'o de la walahi a tun tɛ kɛ président ye parce que a fa tun ye manœuvre de gardien Amadou Sall Macky Sall wolofa tɔgɔ de ko Amadou Sall manœuvre de tun don gardien a nana jigin Macky Gassama de kan Burkina a y'i da président bɔra la Mobutu Sese Seko Koko wa Bandu Zaire président a ba tun bɛ femme de chambre de tun don ka daraw ta ka ko
président Morala, o de Mobutu Sese Seko ye. Frédéric Chiluba a tun bɛ bisi de boli Zambie a kɛra président ye. Jacob Zuma kabrala ka dama amata école la kabrala ka dama kala école la a ye san 10 de kɛ kaso la Mandela ninnu de y'a kala a kɛra British président ye a fa bɛ sa a bɛ san 4 na a fa tun ye polisi de ye a bɛ Afrique du Sud bi a tɛ président ya la. Macky Sall fa a tɔgɔ Youssou Ndour fa menuisier métallique de tun don. Solonin Kessiou a tun b'o de dilan Médine bi a dalen bɛ sangaso sanfɛ miliyɔn 300 miliyari kɛra a den bolo an baw a ye ɲinɛ a ye ɲɛ ne baw jɔlen don o de la sɛbaw kelen bɛ k'u koru la ɲɛnafin t'u la awa hali arijana fana ɲɛnafin tɛ yen n'i y'a kɛ ka ɲɛ dɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ. Tanuni ka di mais maa si t'a fɔ k'a f'i ma kabako zu far zu ko i fa ye zu ye zuden filɛ o ka di yan et pourtant i fa ka baara don n'a fɔra bubula ma commerçant den o ka di ne ye o tɛ yan Ablayila den o man di n ye yan mais n'a fɔra ma zuden o bɛ diya n ye yan adamadenw a ye sabali Ala tilala ka baara bɛɛ la i bɛ min sɔrɔ ani min bɛ k'i la o banna ka ban a tɔ ye nafila de a b'a di a ka d'a ye cogo min bandaw taara ta ka kɔngɔ foro de la ka na bila Mali kun a ye Mali mara Jongunda kɛra Mali président ka sɔrɔ élection ma k'a ye fɛn min bɛ se o la an t'o minɛ an ka mɔgɔw bila a fɔra Mali président min ma k'an bɛ sa i nɔfɛ o y'a ATT de tuma ni den mais a bɛ taa don min hali basa ma sa a nɔfɛ anw ka arijana sɔrɔ peut-être a bɛ nin de la Ala de b'o dɔn ka jɛ fantanw bolo fɛn kɔ ka jɛ politiki mɔgɔw ka fɛn kɔ k'i ta di Ala ma Ala t'e labila an ka sama balannen don a fɛn ka girin de ni zonzani balana i b'o sama ka bɔ mais a ye n'an dɛmɛ an ka nin sama balana a ka girin Mamadou Muda ni den ni Fatumata Guro den ni ne nɛnɛ nɔfɛ a bɛ kunna an ma jɛ diinɛ ko la ne ni Diko ma jɛ a ma deli ka sɛbɛnni kɛ k'a di ne ma ne bɛ sali quartier Mali misiri la n y'a kanu parce que a ye min kɛ jamana ye n y'a kanu parce que fanga min tun bɛ n b'a fɛ a ka bɔ yen ale de y'i jɔ an ɲɛ k'o kɛlɛ kɛ o de la n y'a kanu n ye n yɛrɛ tɔgɔ da ka fɔ général Maréchal Laji Keita o don dɛ maa ka kuma ka wasa o b'a sɔrɔ maa ta t'i kɔnɔ faama kɔni faama ani parti politique jamana in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ commerçant fana don o don dɔ bɛ fara dédommagement don o don u bɛ se fɛn bɛɛ na jamana in kɔnɔ don commerçant syndicat min b'olu fana ɲɛ u tɛ baara la kabako zu ni jamana u bɛ dɔ olu ma olu bɛ ɲinɛ i kɔ sinon commerçant de ka wari bɛ kɛ ka jamana balo pétrole ni b'a na ni pétrole ni bɛ taa dédouaner jɔn don commerçant tɛ baki ni bɛ na n'a ye jɔn don commerçant tɛ fɛn bɛɛ don ko feerelaw jɔn don commerçant tɛ o wari de bɛ na ka bila jamana kɛsi kɔnɔ mais don o don dɔ bɛ fara dédommagement kan don o don yan Burkina Niger olu de tun bɛ na jamanaw kana sanni kɛ bɛɛ ye yan bila ka minɛn tɛ se ka san e bɛ taa minɛn san cogo di k'o di o tuma dangadenya don an b'a fɛ Sogɛli ka nin bɛɛ pɛsɛ-pɛsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na u kana bin mɔgɔ kan dɛ mais maa o maa ye fantanw ka wari dun maa o maa ye sɔrɔlasiw ka wari dun u k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don wo la n'i ye mun bɔ an bɛ taa faya dɔrɔn u bɛ tila ka taa yen an bɛ taa bin d'u ma kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la hinɛ tɛ yen tugun dɛ Asimi n'i ka maa y'aw jɔ jɔli tuma sera koyi Français don o don Mali i b'a fɔ Faransi de y'anw da n ka cɛ e ma ye wa.
Chaya wola ko kama to ko la ipanga kabriera le bura duna kono ero I presento ka tipo yo una kon boramo yu ko da tara buko kuluba o meni beni ya boru ka tele la nya rezo ka chaya to ko la busure bui akota to ase ya ko pa ko ka tele no to atamana ima foi ya la ni ma malito ibe to ala Nima malito ibe toala. Ne jifulu de bolo. Gaya sama bolo ma kono ne fabi klogoro ni. Akas ke tidak ko wa ipa ka boka taka sama. Apa saja kuasa. Ia ni kamal lau de do. Ai klip la de fu to ka digi. Jangan so de bu. Wallahi, presa ya so. Pa. Dani de pare ya sama bolo ma bolo. Ouais, tu sais, la France, c'est comme ça, vous êtes bien. Mais moi, quand je me tiens qu'on a fait un nom, micro, vous soyez comme lui. Non, il parle d'accord. Et là, il m'a vraiment dit, il est toi là. Voilà, tu me nommes. Wallah, nous, maman m'a vraiment dit, il est toi là. Dis quoi, il faut vous lui parler. Ntekeni. Ntekeni, on m'a dit, ni matin. Present Maya, Nale adversity. Iba bulito e kabo mubi kule kara fata samarani abako mini negabe so singoro kwa. Kaba, vous êtes là. Et tourner à sera tiema. Tiena kono ko bengona ko bi. Me trokoro la me jahana ba jige trokoro. Nana pri. Nana vous êtes là, akapembri bakuna. Asera tiema goro tiego aya tigedi tiema. Ayat lo berla, kau ngomong, ni baru nak bobo je. Aku saja kuasa, cewek kau, cewek ni kata kau nane 4 ans de prison ferme, 18 mois mais uya kau nane 4 mois de ferme. Ulu kasuka dini ya, yo pasal pembe buka kasul. Sisa nana nabi jengat doni, abi mana mukola me have tibra. Present macam itu mobil lah. Kamu beli kunguri, aja kami koru bano, akhirnya bola, kara. Vous êtes là? Oh, non, je vous aime. Vraiment, vous êtes très jolie. Ayo buat rata, ayo besi dah kan. Dia sini zaman ini bala. Anak chef, abang mah chef di bolo. Monsieur le président, comment vous allez? Aku pahit. Mako ya lah, ni mah pernah dikoni malila, wallahi. Ni ma prati ko ni bena ibe nai ni telebuya television be ya ko che a tu goro la soro ni gui fo ka fen kasne nu fo jenge e ma ya tari jokera ba be kanga aketa che bolo ya soro ni gui kaya sama ne aketa kono de ku dia ne do baba ere to bolo ne ka kera ba. Non, mais c'est pas possible. Et babu pe antin la pied bolo. Anya dunta, kurita madi, e maketa. Ouais, parce que me kanga banda utanu. Ale tuma prolu ka tuigi. Nera nyina na hui. Midi rete mena hui. Do ambe bebo ka bedo kira. Me yani kata pekenga penkal. Peke. Ambe asimi jansa na kamoho. Asimi, banga segina so. Amé Mamadou Fofana pour centimètre plongé. Aya chesi oti kama po mani do ina miki. Mendoni Musalafu. Fola mo me tabayake oni bise kini mani do baka tegina kurega ki. Asimungu itanizu. Mami mana aime mali doya, mami mana farute unoya, aime mali dunyambo kujura patudu bagasi asura. Kalau pulang beta bayar ke,
bɛɛ kun b'i ta sago fɔ kɔni kɔnɔ mɔgɔ kun tɛ faamaw bonya o tɛ kɛ bi dɛ nin y'a san ka di ko ye k'i nana ni tiɲɛ Asimu Goyita ni su Asimu Goyita aw bɛɛ ni su Armée Mali N'a mɛn k'a yɛrɛ minɛnen don Pɛkɛ an b'a yira commune 4 la k'a ka hinɛ a la an terikɛ Ture Dirisa i b'a la